An lamɛnbaaw aw bisimila a ka arajo mandi kan n'o ye Sawara FM ye aw bisimila a ka bi alamusa don kibaru kɔnɔna na bi don kibaru ale bɛna las'aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Jakarija Danbele fɛ bi nɛgɛ karafe o bi Sedu Danbele bolo o la sa an b'a fɔ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen aw bisimila a ka bi don kibaru la. Radio kɛra sababu ɲuman radio Sawari kɛra sababu ɲuman bidon kibaru kɔnɔna na an b'a daminɛ ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ kibaru dɔ ye fɛn min kɔni ye jɛkuluba dɔ n'olu bɛ an ka Mali kɔnɔ nin waati na n'a bɛ fɔ a ma association Dagakani olu y'a jira k'a fɔ nin waati na k'u ka ɲɛmaa danga filanan n'o ye Bakari Janbu ye k'ale kɔni welelen don kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ o hukumu kɔnɔna na sa ni jɛkuluba in u n'u baara ɲɔgɔn dɔ n'o ye jɛkulu wɛrɛ ye n'a bɛ fɔ ale ma ko Jigiyasu olu kɔni bɔra ka kɔrɔfɔ dɔw latɛmɛ fɛn min kɔni lasera kunnafonidilaw ma bari ka sanga n'u ka ɲɛmaa minɛni ye n'o kɛra alamisadon février kalo tile 24 san 2020 Kayikaw fɛ yen u ye nin lajɛrɛ in sigi arabadon tɛmɛnen mars kalo tile 2 san 2020 walasa ka se ka kunnafonidilaw k'olu ladɔnnenya fɛn min kɔni wale mun tara k'u ka ɲɛmaa danga sɛgɛrɛ n'ale ye Bakari Janbu ye o y'a jira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye n'olu ka nin ɲɛmaaba in kɔni ale bɛ wele kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ u ka lasigi a ye ɲɛmaaya tu talen don maa min fɛ o ye Jigiyasu ale ɲɛmaaba ye n'o ye Adama Sogodogo ye a ye kɔrɔfɔ minnu latɛmɛ a y'a jira k'a fɔ ɲɛmaa in a kɔni welela tiɲɛ caman kiiri tigilamaw fɛ nka a ka sen na weleli ko bɛ tali kɛ a yirala k'a fɔ k'a sen yelen don wulikajɔ dɔw la n'olu kɔni bɛna kɛ sababu ye ka degun lase anw ka jamana ma a yɛrɛ la tuguni k'a fɔ k'a bɛ ka kɔrɔfɔ dɔw latɛmɛ kɔrɔfɔ minnu kɔni n'olu bɛ dankari kosɛbɛ anw ka jamana furancɛ yanfan ɲɛma olu kɔni ka hakɛ dɔw la ani o y'a jira k'a fɔ k'a bɛ k'a yɛrɛ kɛ maa ye maa min kɔni ti a yɛrɛbakun ye n'o b'a fɔ ale ma usurpation d'identité nin waati in na kɔni jɛkuluba in n'o ye Dagakani fo ka taa se Jigiyasu ma u ko k'u b'u dama kasi jamana ɲɛmaaw yɔrɔ fɛɛrɛ ka bila sen kan ka se k'u ka nin ɲɛmaa dankan in k'ale labila ani k'u bɛ kɔrɔfɔ mun lase jamana ɲɛmaaw ma ani jamana politique tɔw ma k'u b'a jira k'a fɔ ko kabiri olu ka jɛkulu in sigili sen kan olu y'a jira k'a fɔ k'u tɛ politique tɔn ye nka kɔni fɛɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan u fɛ walasa ni degun kɔni n'olu y'a ye ko bi jamanadenw kan ka se ka wuli k'u ka damakasiw jira ani ka fɛɛrɛw bila sen kan ka se k'o degun ninnu wuli walasa basigi ani lafiya bɛna cogoya min na maliyɛndenw yɔrɔ. Radio kɛra sababu ɲuman radio Sawari kɛra sababu ɲuman radio an ka fintigilakaw bɛ cɛsiri caman na walasa basigi o bɛ sabati cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na kabiri février kalo daminɛ fo ka taa se bi ma anw ka fintigilakaw ye wulikajɔ caman kɛ n'o kɛra sababu ye ka dankari kɛ banbanciw la an ka jamana kɔrɔnfɛ yanfan ka se a cɛmancɛ yanfan ma o hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye anw ka fintigilakaw ka chef d'état major général olu kɔni kunnafoni dɔ cari n'o carila u yɛrɛ ka kunnafonidi soba fɛ n'an ko ale ma ko DIRPA kunnafoni sɛbɛn ale carila mars kalo tile fɔlɔ san 2022 maa min y'a bolonɔ bila o ye colonel Suleman Danbele n'ale ye DIRPA yɛrɛ ɲɛmaaba ye kunnafoni kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan kabiri février kalo daminɛ fo ka na se bi ma n'a dɔ bɛ tali kɛ plan Maliko ka taa se opération kɛlɛtigi ma n'olu kɔni nin waati na olu bɛ ka jaabi jɔnjɔnw di jaabi min kɔni bɛ maa kɔni sewa kun bɔ bari u y'a jira k'a fɔ fintigilakaw ka cɛsiri kɛlen don sababu ka dankari kɛ kosɛbɛ banbanciw la fo ka taa se dugulamɔgɔw yɛrɛ lafiyali ma nin waati kɔnɔna u y'a jira k'a fɔ kunnafonidi sɛbɛn kɔnɔ tuguni ko fɛn min kɔni ye banbanciw olu ka wulikajɔ u b'a ka yɛlɛma don a baaraw la bari nin waati na u kɛlen don ka fɛɛrɛ kura dɔ de ta ka sanga ni an ka fintigilakaw ka wulikajɔ ye n'o kɔni b'a ka sebaya sɔrɔ u kan u kɛlen don ka fɛɛrɛ kura minnu ta ko dɔ bɛ tali kɛ maramafɛn cɛjugu bilali la siraw kan ni anw ka fintigilakaw ka bolimafɛnw bɛ nali u ka yɛlɛ olu kan walasa u ka se ka tiɲɛ ani fana k'u ka baara bɛnnen don mun ma sisan fɔlɔfɔlɔ u tun bɛ mugu ci fintigilakaw yɛrɛ de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka sisan mugu ninnu bɛ ci la kɛcogo cɛjugu bɛɛ lajɛlen na o b'a kɛ sababu ye ka dankari kɛ maa caman ni na ani k'u donnen don waleya laban mun na sisan walasa ka se ka u yɛrɛ makaran k'o ye ka se ka adamadenw yɛrɛ de minɛ k'olu don u ni an ka fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa mugu ka n'u sɔrɔ ni caman ko a ma nanzarakan na bouclier humain. Radio kɛra sababu ɲuman radio Sawari kɛra sababu ɲuman
ale bi an bɛ to an ka ba maliba kunnafoniw na a yirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni jɛkuluba dɔ an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma n'a bɛ fɔ ale ma OCLAI ale ɲɛmaaba n'o ye Mumuni Gindo ye ale kɔni bɔra ka kɔrɔfɔ dɔ cari kɔrɔfɔ min kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko ale bi ale ka jɛkulu ni a yɛrɛbakun k'u bɛ baara caman na walasa ka dankari kɛ yuruguyurugu ani kiiri tigɛcogo cɛjugu la an ka jamana kɔnɔ nin waati in kɔnɔna u ka lajɛrɛ n'u ka sigili 6nan n'o kɔni kɛra tarata don mars kalo tile 21 san 2022 o y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna u na baara dɔw bila sen kan walasa ka sifinnakaw k'olu dege fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yuruguyurugu k'o kɛlɛ an ka ba Maliba kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko nin baara in kɔni daminɛna mars kalo tile fɔlɔ wa k'a bɛna to sen na fo mars kalo tile 8 walasa hali bi jamana in sifinnakaw fana sen ka ye yuruguyurugu in kɛlɛli la OCLAI ɲɛmaaba ma dan o dɔrɔn ma a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli kan ka kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de taalan ye ani ko fɛɛrɛw kan ka bila sen kan maliyɛndenw fɛ jamana ɲɛmaaw ani kiiri tigilamaw walasa yuruguyurugu ale bɛ kɛlɛ cogoya min na ani kiiri ale ka se ka tigɛ a tigɛcogo ɲuman na walasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ o bɛ se ka sabati OCLAI ɲɛmaaba tuguni n'ale ye Mumuni Gindo ye a yira k'a fɔ tuguni a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko fɛɛrɛ na bila sen kan ale ka jɛkulu ani kiiri tigilamaw fɛ walasa an ka jamana sɛbɛnden gɛlɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ kiiriko ani yuruguyurugu kan ka se ka a maaw ɲangi ani ka se ka fɛɛrɛ bila sen kan sɛbɛn minnu bɛ hali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o kɔnɔkow k'olu lajɛ yuruguyurugu ta sira bɛ se ka sɔrɔ a fɛn fɛn fɛ ka se ka o kɛlɛ ani fɛn min ye constitution de 1992 ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ sen ka fɛɛrɛ bila sen kan sɛbɛnw na se ka don o fana na minnu b'u u yamaruya u ka nin baara in na ani ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ hali bi code pénal fo ka taa se fɛn min kɔni ye code procédure pénale ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ka u bila bala ani ka ɲɛfɔli kɛ u la jamanadenw ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɔn i ka hakɛ ye mun ye hali n'i welela kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ani fɛn min kɔni ye bɛnkanni wale minnu bɛ kɛ maa caman na kiiriw tigɛliw la ka fɛɛrɛ bila sen kan k'olu bɛɛ lajɛlen dabila anw ka jamana kɔnɔ. Nin waati in na anw ka jamana kɔni kɔnɔ fɛn min ye RPM n'o ye politiki tɔnba ye anw ka jamana kɔnɔ n'olu ka ɲɛmaaba tun ye Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la a yirala k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna kiiri dɔ kɔni bɛ olu kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni maa dɔ kɔni farala ɲɔgɔn kan jɛkulu in yɛrɛ kɔnɔna na ka sɛbɛn bɔ k'o ɲɛsin fɛn min kɔni ye u ka ɲɛmaaba n'o ye Dr Bukari Tireta ye ka se ka ale wele kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ fɛɛrɛ ka se ka bila sen kan ka se ka kiiri tɛmɛ u n'a ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu n'u b'a fɔ a ma collectif pour la défense des statuts et règlements intérieurs du RPM olu y'a yira k'a fɔ k'a ka sanga ni olu ka lasigiba dɔ ye n'u k'a ma congrès k'ale ta ko 4nan k'u to bɛɛla laɲini dɔw kan ko nin waati in kɔnɔna u ka ɲɛma ale ta ka laɲini bila sen kan o kun kɔnɔna na sa kiiri tigila u kɛlen ka sɛbɛn nin bila kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ arabadon tɛmɛnen mars kalo tile 2 san 2022 sɔgɔmada fɛ kiiri tigilamaw kɔni y'u ka jaabi di n'o ye tribunal de première instance ye commune 2nan na an fɛ yan nɔ Faba la o y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna jaabi min kɔni sɔrɔla ka di olu ma k'olu kɔni commission centrale min bɛ RPM kun k'ale ka laɲini ko kɔni de bɛ to ba la nin waati in na fɛn min kɔni ye Dr Bukari Tireta ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin jaabi in kɔni dili la maa kofɔlen minnu kɔni t'u ye ŋaniya ta ka kiiri tigilamaw sɛgɛrɛ olu kɔni y'a yirala k'a fɔ nin waati in na olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ maa minnu kɔni t'u min nin kulu in na n'o ye collectif ye a yirala k'a fɔ ko dɔ maa bɛ tali kɛ maître Baber Gamuna ka taa se Ganu ka taa se Musa Temine ma ani Mamadu Jarasuba fo ka taa se fɛn min kɔni ye Mahamani Babi ani jɛkulu maa damadɔ. An ka jamana kɔnɔ nin waati in na kɔni fɛɛrɛ caman kɔni bilalen don sen kan ani fɛn min kɔni ye nin waati in na diɲɛ seleke naani maaw ye tɔnba dɔ kɔni u ka tɔnba n'a bɛ fɔ ale ma ONU olu ka lajɛrɛba dɔ sigila mars kalo tile 2 san 2022 fɛn min kɔni Ukraine ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnya kɔni mun b'i bolila nin waati in na olu ni ɲɔgɔn cɛ farafinna jamana caman tun bɛ kɛnɛ in kan caman kɔni ye i hakilina di kuma in kɔrɔfɔ in kan nka caman kɔni yi makun walasa fɛɛrɛ kɔni ka se ka sɔrɔ nin ko in na jamana damadɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kan farafinna bɔnnakun kan dɔw bɛ tali kɛ Kenya
Ghana, Niger, Maroc, Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Gabon, CEDEAO yɛrɛ jɛkulu Sénégal fo ka taa se fɛn min ye commission Union africaine ale ɲɛmaa n'o ye Musa Faki Mahamat ye ninnu kɔni ye a yira k'a fɔ ko Irisi ye nin waleya min kɛ k'olu b'a kɔn o kɛnɛ kelen kan farafinna jamana dɔ tun bɛ yen n'o dɔ bɛ tali kɛ Madagascar la olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ti Irisi ka nin waleya in kɔ nka olu t'a fɔ fana k'a ɲɛna fo ka taa se Mali, Centrafrique, Éthiopie, Égypte, Tunisie, Algérie, Congo, RDC, Tchad ani Sudan olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'olu tɛna kɔrɔfɔ di nin ko in kan olu kɔni ka hakilina ye mun ye dɔrɔn basigi o ka se ka sabati diɲɛ kɔnɔ. Hali bi an bɛ segin ka na kokura an ka ba Maliba kɔnɔ nin waati na fɛn min kɔni Sumailu Bube Mayiga ye n'ale kɔni tun ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka minisiri ɲɛmaa ye a yirala k'a fɔ kabiri jamana ɲɛmaa kɔni ka fanga jasora octobre kalo kɔnɔna na août kalo kɔnɔna na san 2021 ale kɔni sen yera ko dɔw la n'o kɛra sababu ye k'a wele kiiri tigɛlamaw ɲɛkɔrɔ k'a bila ka taa nin waati na an ka kasobonba la. Kɔrɔfɔw y'a yira k'a fɔ a furumuso a bɛ waati jan bɔ ale kɔni bɛ sɛbɛnw kɛ ka ɲɛsin anw ka furancɛ fanga ale ɲɛmaaba ma k'a dama kasi walasa a cɛ kɔni k'a bɛ degun dɔ kɔnɔ nin waati na dɔ kɔni kɛlen don sababu ye n'u bɛ ɲini ka dankari a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la fɛn min ye Sumailu Bube Mayiga ale furumuso madame Mayiga Binta Yatasai ale ye sɛbɛn dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka furancɛ fanga ale ɲɛmaaba ma mun kɔni bɛ tali kɛ mars kalo tile fɔlɔ san 2022 la sɛbɛn in kɔnɔ ko bɛ boli fɛn min ye a cɛ n'o ye Sumailu Bube Mayiga ye ale ka kɛnɛya bɔnnakun kan a yira k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ olu y'u dama kasi walasa a furucɛ o ka se ka labɔ ka se k'a bila ka taa jamana kɔ kan a ka taa ka furakɛliw la nka nin waati in kɔnɔ a yira ka sababu kɛ bana in ye ani bana in kɔni kuntala bɛ ɲini ka janya k'a kɛlen don sababu ye ka se ka a ma kofɔlen ka dɔ bɔ ale kɔni farikolo la n'o kɔni bɔli bɛ t'i jɔ fo kilo 23 la k'a b'a dama kasi jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ani ko docteur caman kɔni taara maa kofɔlen lajɛ olu y'a sɛbɛntiya ko fɛɛrɛ ka bila sen kan a ka se ka labɔ ka taa furakɛ jamana kɔ kan nka k'a bi a dama kasi hali bi jamana ɲɛmaa yɔrɔ n'o ye colonel Asimi Goita ye ko fɛɛrɛ ka bila sen kan ale cɛ ka se ka bɔ ka taa a ka furakɛliw la jamana kɔ kan. An ka Mali kɔnɔ hali bi finitigiilakaw bɛ cɛsiri caman na walasa basigi o bɛ sabati cogoya min na ba Maliba kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na jamana kɔrɔnfɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gundamikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ banbanciya wale dɔ taara ka gundam sɛgɛrɛ n'o kɔni daminɛna kabiri donda la ni u b'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko checkpointiw an ka gendarme minnu tun bɛ yen banbanciw ye kunkan wuli olu la nka yanni kunkan ninnu ka cari ka dugu lasɔrɔ fɛn min ye an ka polisilakaw ka taa se gendarmew ma ani fɛn min ye kandegardi yɛrɛ lakɔlɔsilibaw olu ye wulikajɔw ta ka ni maa kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ kunkan cayalen maa kofɔlen ninnu kɔni ye u yɛrɛ ɲini nin waati in na finitigilakaw ye wulikajɔ caman ta k'u sɛgɛrɛ ka tugu kɔ ka se ka taa fɛɛrɛ bila sen kan k'u minɛ walima ka se ka hakɛw kɔni sabati u yɔrɔ nin waati in na kɔni kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kunkan ninnu cayalen kɔnɔ duguladenw kɔni y'a miiri ko banbanci waleya dɔ kɔni bɛna ta k'u sɛgɛrɛ ko kura nka finitigilakaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka maaw ladɔnniya ka sigiliwalew boloda ka se ka maaw kibaruya k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɔni bilala sen kan walasa ka se ka nin wulikajɔ cɛjugu k'o kunbɛn nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra tuma min na maaw bɛ taa la fitiri seliyɔrɔ la u ka misiriw la nin waati in na fɛn min ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ finitigilakaw kɔni cɛsiri sabatilen don kosɛbɛ olu yɔrɔ walasa ka se ka banbanci wale ko kɔni kɛlɛ an ka ba Maliba kɔnɔ. Hali bi kunnafoniw kɔnɔna na an kɔni b'a yira k'a fɔ jamana in kɔni taabolo ni a basigi sabatili kama finitigilakaw bɛ cɛsiri caman na o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa nin waati in na farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na a yirala k'a fɔ Ligue 1 ba Maliba kɔnɔ ale kɔni dolanciwalew kɔni bɛ sen na hali bi fɛn min ye a tile 15nan baaraw n'olu kɛra karidon tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Stade Malien de Bamako olu kɔni nin ye salon Ligue 1 ale jɔnjɔn taba fɔlɔ ye nka bibi na a gɛlɛyalen d'u bolo kosɛbɛ bari u ka dolanci laban mun kɔni kɛra
tile 15nan in kɔnɔ n'o kɛra u ni IS de kita olu ni ɲɔgɔn cɛ ko sebaya kɔni taara IS kita maaw fɛ cɛlu 2 ani 1 ni waati kɔnɔna a b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Stade Malien de Bamako kuru kɔni 9 de b'o olu bolo Ligue 1 ale ɲɛmaa talen don maa min fɛ o ye AS Bakarijan ni kuru 29 ye ni waati na olu ye sebaya sɔrɔ AS Police kan cɛlu 1 ani 0 hali bi fɛn min kɔni ye fɛn kunnafoniw ye Ligue 1 ale kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ Stade Malien de Bamako ale kan ka a farati n'o tɛ a kɔni sen kɔni bɛ sɔn ka bɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na walima a na jigicogo cɛjugu bɛɛ lajɛlen na o waati kelen na Ligue 1 dɔlanciw la fɛn min ye Joliba Ase ale kɔni bɛ ka sebaya sɔrɔ a tɔɲɔgɔnw kan ani maa minnu kɔni bilalen don ɲɔgɔn na o kun kɔnɔna na tile 15 baara ninnu na Joliba Ase ale ni Asom olu de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na Joliba kɔni y'olu ci cɛlu 6 ani 1 ni waati kɔnɔna a yirala k'a fɔ Ligue saison 2021-2022 ale baara bɛɛ lajɛlen bɛ sen na don n'a nataw la kibaruya minnu kɔni bɛna sɔrɔ a la o na lase lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen kulo kan. Nin bɛ dansigi a ka bi don kibaru la m'o lasira ma aw balimakɛ Jakarija Danbele fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ maa min bolo o ye Seydou Danbele an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Ala ka basigi o sabati an ka Mali kɔnɔ.